A bɛ kunɲɔgɔn saba bɔɲɔgɔnko bɔ degun kɔni bɛ Dunanguru n'a mara bɛɛ lajɛlen kan ka sabu kɛ kurun marifatigi minnu ma lakodɔn olu kɔni kɛlen bɛ ka yen dugu kɔni lamini ka taa ni ka segin k'o kɔn nin wale in kɔni kɛlen bɛ ka degun lase yen duguden caman ma a dɔw kɔni purugutɔra ka bɔ dugu kɔnɔ ka na koro yan nɔ u ye u ka seereya dɔw d'a ma u y'a kanu u tɔgɔ ka to dogo la. Depuis mois de sesere wagati u y'a daminɛ an taara danni kɛ u y'a daminɛ ka mɔgɔw gɛn dɔɔni dɔɔni u ye groupe de kɛ yɔrɔ naani bɛɛ u y'a minɛ siɲɛ kelen ko mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ tɛ don. Hakilina jiginna salongo ni degun ɲɔgɔnna kɛra Dunanguru mara la mun nana kɛ sababu ye maaw ma se ka sɛnɛ kɛ ɲinan fana a degun kɛlen bɛ sababu ye maa caman tɛ se ka taa foro la o hukumu kɔnɔna na i b'a jate minɛ sugufiyɛw ale ni yɔrɔ camanw na suman kɔni gɛlɛyalen don i n'a fɔ an ka seere b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. Sisan ɲɔ bɔrɔ kelen o ye 5000 de don a bɔli dɔw b'a feere 200 francs dɔw b'a feere 250 yɔrɔ dɔw bɛ 40 yɔrɔ dɔw bɛ 50 mais ni bɔrɔ fara o ye 5000 a dɔgɔyalen b'a 9 ni m'o bɔ i t'a sɔrɔ maintenant malo fana sisan bɔrɔ kelen 50 kg ale ye 6000 ani dɔrɔmɛ 100. Duguden caman ka lakɔlɔsiw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Bandiagara mara kɔnɔna na samiya baaraw de dangariwale tigilamaw bɛ dankariw kɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma wa laɲini kelen min b'a la o de ye ka na ni degun ye sɛnɛkɛlaw fan fɛ u kana se ka taa u ka forow la. Caman ka welewelekan nin waati o de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka wulikajɔ kɛ walasa maaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ baw ka fara lakanabaliya gɛlɛyaw kan gɛlɛya min kɔni bɛ nin mara in kɔnɔna na o bɛ tali kɛ sumanko gɛlɛya de ye. Yanni Wederawogo VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro.